Mardi Gras ye laadakɔrɔ ye chrétienw fɛ yen min bɛ senna kabi lawale la fɔ bi don do min na ni u bɛ dungafa sabati kosɛbɛ sunkalo ɲɛbila baara kosɔn abe Joseph Kamara ale ye Segu Monpere kuntigi ye min bɛ Mardi Gras ɲɛfɔ. Mardi Gras a commencé in bɛ tubabukan de la. Mardi o tarata ko ye Gras kɔrɔ ko min tilɔlen don. Ko in bɛ tali kɛ laadakɔrɔba dɔ la sisan ko tɛ ni chrétien tun bɛna u ka sunba tuma tile 40 daminɛ u tun bɛ u labɛn dusukun na ani k'u labɛn farikolo la. O kun ye laada dɔ ye ɲɛnajɛw tun bɛ kɛ a la ani ka dumuni tilɔlenw dun dumuni barikamaw dun ka dumuni dun lipidiw bɛ minnu na i bɛ se ka min bɛ se ka farikolo barika dɔ farikolo la ka se ka waati jan kɛ ka sɔrɔ kɔngɔ ma digi i la. Wa nin don masina na fɛn min ye dungafa o bɛ sabati kosɛbɛ barikadali ani nisɔndiya kɔnɔna la. Madame Traoré Agnès Samake ale ye gwadonmuso ye. Ala ye Mardi Gras jira an na 2024 Mardi Gras an bɛ Ala fo k'a barikada. Ne nisɔndiyalen don ka tugu a sera kan to si ani kɛnɛya la ni n denw cɛkɔrɔba kɔni t'an ɲɛna anw kɔni min labɛn bi an ni saladi ni la pomme de terre ni n'an sera k'o dilan k'o dun o bɛ n'a fɔ o y'an ka chrétienw ka donba ye n'o tɛmɛna sini ye mercredi ye an bɛ taa Ala deli. Nin gwadonmuso min fana ye Félicité Kamisogo ye ale fana y'a jira k'a fɔ hali ni gɛlɛya bɛ u kan a tɛ u bali dungafa sabatili siraw ɲinini na. Mardi Gras ye don belebeleba de ye an chrétien catholique bolo an ka tun daminɛ don bi kɔni an ka dumuni kɛ k'an kɔnɔ fɔ hali ni gɛlɛya b'an kan an bɛna taa surafana dɔ ɲini k'o dun walasa k'an labɛn fɔlɔw kama. Mardi Gras bɛ bɛn tarata ma san o san ko sababu kɛ sunkalo ɲɛbila baaraw don. Abe Joseph Kamara. San o san yɛlɛmani t'o la sunba tuma bɛ daminɛ araba de fɛ o araba ɲɛbila tarata laada la mɔgɔ de tun bɛ u nisɔndiya ka dumuni dɔw labɛn k'olu dun farikolo ji kana dɔgɔya a barika kana dɔgɔya ka an bɛ sun don tile 40 ani su 40 tilɔlenko yɛrɛ da ani kɛnko dama kun tɛ dɛ dumuni nafamaw minnu bɛ se ka barika don farikolo la o laada de tun bɛ kɛ ani a tun bɛ kɛ ɲɛnajɛ bisigi fana ye ɲɛnajɛ ye ani fana dɔw tun bɛ ala ka jamana tulon ye ka ɲɛnajɛ kɛ jama la ani ka fini dɔw yɛrɛ la ka mɔgɔw nisɔndiya an ka nisɔndiya ka tugu ni bi tɛmɛna dɔrɔn wa an bɛ don kafarili kɔnɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ chrétienw ka sun bɛ daminɛ sini tarata ni bugurinjɛ kɛli o ten na o min b'a jira k'a fɔ ko u ye bɔgɔ ye ani u na segi bɔgɔ la. Jenny Albert VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu.